Sanfɛla TV kanubagaw assalamu alaikum a dɔgɔna ka bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya in dɔrɔn bɛ sɔrɔ sanfɛla la o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka maaba min ma o de ye Mamadu Su n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɔkan jamana kan ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye Serifila Dubaduma tigi ye ka se ka kunnafoni di mɔgɔ ma kunnafoni min jɛlen don kosɛbɛ n'i y'a bɛ dalili di mɔgɔ ma n'o de ye an fa n'an karamɔgɔ Aseyide Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka se ka n'a ka tiɲɛ di mɔgɔw ma olu ka baara ye fɛn min ye maa min sigilen bɛ ka se k'olu mako t'u tiɲɛ cogo min na nka bi an ye wele bila an ma a kana se ka kuma an ka babu mun kan o de ye walima an ka bɔlɔlɔsiraw kan an ka karamɔgɔ min bɛ lagosi manipulation don wa walima règlement de compte de don wa walima tiɲɛ jumɛn bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wa u ta bɛɛ fana dɛ an ka invité wɛrɛ bɛ yen nɔ ale ka se ka na témoignage kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Su ale ka baarakɛtaw la an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la ka se k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ko min na tiɲɛ don wa a barikalen don fana nka sani an ka tɛmɛ n'o ye an bɛ kuma di Mamadu Su ma a ka dakuruɲa damadama di ɲɔgɔn an ka tɛmɛ ni an ka babu tɔ ye so an bɛ ala fo ka ɲini a fɛ a ka kisi ni nɛɛma di kira sanu kan n'a soden kɛ sanu k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Serifila tele a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ka a lamɛnbaga bɛɛ fo tele ɲɛmɔgɔyaso fo ka se a gardien ma aw bɛɛ ka foli bɛ yan et puis k'an karamɔgɔ fo Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen foli kɛ so ɲɔni an ka tɛmɛ ni an ka babu ye e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ bɔlɔlɔ yɛrɛ kan e yɛrɛ bolo bɔlɔlɔ yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye awa i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ bɔlɔlɔ ye fɛn min ye baarakɛminɛn de don baarakɛminɛn min nafa bi sɔrɔ a la i n'a fɔ baarakɛminɛn tɔw bɛɛ bɛ se ka na ala ye dɔnniya min kalifa i la i bɛ se ka na i b'a yira a bɛ ko sugu kɔnɔna quoi bɛɛ bɛ se k'i ka jagofɛn feere a kɔnɔna la mais an bɛ min ye dɔrɔn mɔgɔw k'a kɛ baarakɛminɛn sɛbɛlama ye u kana kɛ ni tulonkɛ kɛyɔrɔ ye a bɛ se ka tan tɛmɛ adamadenya kan ka se ka i yɛrɛ ɲɛnajɛ a kɔnɔ kosɛbɛ walasa problème minnu b'i da la ani souci minnu b'i i yɛrɛ kan n'i bɛ bɔlɔlɔ matarafa kuma dɔw la a b'i dɛmɛ olu bɛ taga ka bɔ i la mais a ka kɛ ni sɛbɛya ye a kana kɛ ni manamana ko kɛli ye an b'o de ɲini an dɔgɔninw fɛ ani an kɔrɔw bɛɛ lajɛlen fɛ. M'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an ka bi babu bɛ boli mun kan o de ye an ka karamɔgɔ minnu bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye an ka maabaw ye o jɔyɔrɔ ye fɛn min ye an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ k'u lagosi fɛn min tɛ taa ni an danbe yɛrɛ ye e yɛrɛ bolo nin bɛɛ lajɛlen manipulation de don wa walima règlement de compte dɔ de don an ka bɔlɔlɔsiraw kan wa tiɲɛ jumɛn bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. An b'i fo an ka karamɔgɔba minnu bɛ yen nɔ ni lagosiliw bɛ ka lasiw ma réseau sanfɛla la bɔlɔlɔ kan donc n'i y'a jateminɛ i filɛ ka ɲininkali min kɛ ni fila bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ manipulation bɛ sɔrɔ a kɔnɔ règlement de compte fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa a bɛɛ n'a a mɔgɔ don et puis bɛɛ n'a ka laɲini de don a sanfɛ i n'a fɔ an bɛ misali ta an karamɔgɔ kan Sherif Usman Madani Hayidara lagosibaga caman bɛ yen nɔ olu bɛ na réseau sanfɛ u bɛ lagosili ta u b'a ɲɛsin ale ma i n'a fɔ lagosili bɛ ɲɛsin karamɔgɔ wɛrɛw ma mais komi an bɛ ale de ka sira kan et puis ale de ye anw ɲɛmɔgɔ ye o de la an bɛ kuma sama ka na ale ka fanfɛla fɛ a règlement de compte yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye i b'a ye o mɔgɔ ninnu caman bɛ yen u ye Sherif Usman Madani Hayidara kɛlɛ kunun ka kɔn bi ɲɛ o y'a sɔrɔ réseau ko tile tɛ yen o wagati radio cassette ko tile de tun don donc enregistrement bɛɛ bi kɛ o de kan audio kan et puis u bɛ cassette ninnu de di ɲɔgɔn ma donc o mɔgɔ ninnu u ye Sherif Usman Madani Hayidara kɛlɛ o kɛnɛ kan ne min bɛ ka kuma a ma lakale n ye a kɛra n ɲɛna de n yɛrɛ y'a ye a dɔw tun bɛ yen nɔ u tun bɛ na ni machine dɔw tun b'u bolo ni cassette feerelaw bɛ se ka cassette 90 minutes u bɛ se k'o fa 30 minutes kɔnɔna la mais tellement que machine in ka teli u bolo olu bɛ se ka cassette 1000 produit 30 minutes kɔnɔna la ne de ɲɛ y'a ye Bamakɔ yan dans les années 80 ka jigin ka na fo avant 2000 donc
u tun b'o baara ninnu kɛ Sheriff Ousmane Madani Haidara ka sɔnw na walasa ka lagosi u b'a kɛ mun kan kelen min filɛ ka kɛ réseau kan bi ni o de ye ka kumakanw tigɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la sunkalo yɛrɛ kɔnɔna la u ye karamɔgɔ ka kumakan dɔ tigɛ sunko kan o ɲɔgɔnna de don quoi u tun b'o ɲɔgɔn de kɛ pareil donc ale bɛ se ka karamɔgɔ ka kasɛti 1000 produit sisan 30 minutes kɔnɔ kumakanw tigɛlen don n'a ko seli tɛ silamɛya ye u b'a tigɛ n'a ko isa tɛ jigin u b'a tigɛ a b'o kuma minnu fɔ u bɛ kumaw tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ 90 minutes kelen ye et puis u b'a di mɔgɔw ma fu de kasɛti tun bɛ sa wagati 100-200 mais olu bɛ se ka 1000 produit yɔrɔnin kelen u b'a di mɔgɔw ma mais u dɛsɛra la au terrain kan u ye fɛn sugu bɛɛ kɛ u dɛsɛra donc sisan u nana mun kɛ réseau ko tile nana sisan u nana réseau kan comme kuma da de bɛɛ bolo bɛɛ bɛ se ka kuma réseau sanfɛla la u nana réseau kan ka n'o kelen de daminɛ sisan tuguni min de ye a règlement de compte kɛyɔrɔ ye donc o n'a ɲɔgɔnna caman an ye misali ta ale kan mais mɔgɔ dɛsɛr'i la kɛnɛ kan walima kunun bi réseau tile la olu bɛɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛw de sara i bɛ taa sɔrɔ virement saralen d'u bolo walima u kɛlen don ka mɔgɔ danbɛntan dɔw sara k'u bila u ka mɔgɔw lagosi nin bɛɛ bɛ kɛ donc o de ye a règlement de compte yɔrɔ ye nin caman de bɛ réseau sanfɛla la bon sisan ni an bɔra règlement de compte yɔrɔ la comme kuma telela kuma bɛ a ti janya i ka kuma ɲininkali filanan ko manipulation o fana yɔrɔ fana bɛ yen effectivement o yɔrɔ b'a kɔnɔ parce que karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu tɛ Sheriff Ousmane Madani Haidara fɛ i bɛ taa sɔrɔ juma kutuba alimamiw yɛrɛ don walima minnu t'u karamɔgɔ ɲɔgɔn wɛrɛw fɛ an bɛ kuma dayɛlɛn k'a kɔnɔ fɛrɛ minnu t'u karamɔgɔ ɲɔgɔn wɛrɛw fɛ walima minnu tɛ u artiste ɲɔgɔn wɛrɛw fɛ walima minnu minnu ka baara ye kelen ye u tɛ ɲɔgɔn fɛ bon olu bɛ na u bɛ ɲɔgɔn ka kumaw yɛlɛma k'a bɔ a contexte kɔnɔ komi an bɛ diinɛ ko de kɔnɔ et puis an ka taa sira réseau kan bɛɛ b'a dɔn o ye Haidara ko de ye donc sisan ni Haidara ka kumakan n'a ye kuma dɔ fɔ kuma laɲini yɛrɛ ye min ye u bɛ kuma bɔ o kɔnɔ k'a bɔ a contexte kɔnɔ k'a bɔ a minɛn kɔnɔ pewu ka tila ka ɲɛda wɛrɛ di i ka kuma ma u bɛ guloki don i ka kuma kan na ka samara don a sen na ka fugulan don a kun na ka sɔrɔ ka na i ka kuma yira k'i y'a fɔ tan ka sɔrɔ i m'a fɔ ten mais ala barika la komi bɔlɔlɔ sanfɛla de don kuma ninnu bɛ yen de ko a tɛ taa bon ala fana ye anw bila an bɛ kuma ninnu i ye fugulan min don a kun na dɛ an b'a sama k'a bɔ i ye samara min don an bɛ samara in bɔ ka kuma yira i n'a fɔ kumatigi ye kuma fɔ cogo min an y'o caman kɛ o sirilen tɛ Sheriff Ousmane Madani Haidara la o komi o min y'an karamɔgɔ an ye baara daminɛ ale de nɔfɛ mais an y'o kɛ karamɔgɔw caman ye ala ni minnu yɛrɛ ti kuma dɔw la taasira kelen kan mais silamɛya ladiriya o de b'o ɲini an fɛ ko an k'an tilen donc an y'o caman kɛ donc kuma lasurunya manipulation bɛ yen et puis fɛn règlement de compte fana bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an sinsin kosɛbɛ manipulation yɛrɛ ta fanfɛla la parce que n'i ye mɔgɔ manipuler a bɛ kɛ sababu ye caman bɛ don fili kɔnɔna na ne ni ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ silamɛya yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ an tɛ fɛn caman faamuya la mun tɛ kuranɛw durusi mais ni e mɔgɔ min nana ka na ni manipulation ye a bɛ se ka kɛ a bɛ na ni fili ye a bɛ se ka kɛ e bɛ ka mun kalan olu bɛ don dege kɔnɔna na olu yɛrɛ fana bɛ se ka péché wɛrɛ kɛ minnu olu ɲɔgɔnna tɛ kelen e yɛrɛ bolo est ce que o yɔrɔ ka ɲi silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na an ka bɔlɔlɔ siraw kan ka mɔgɔ wɛrɛ fana bila fili kɔnɔna na walima ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka règlement de compte wɛrɛ kɛ walima k'a tigi la gosi kɛrɛfɛ e yɛrɛ bolo tɛna ni fitinɛ wɛrɛ ye est ce que o ka ɲi an ka juma kutubaw la misiri kɔnɔna na ka karamɔgɔw la gosi yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ a laɲininen don n'i nana misiri kɔnɔ i ka se ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan walima ka silamɛya ta bila cogo la a mana kɛ cogo cogo kuma kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ fila ka kuma tɛ kelen nka i b'a kɛ cogo bɛɛ la walasa ka na don don gasi la e yɛrɛ bolo est ce que c'est normal ani u kan ka taa sira jumɛn fɛ c'est pas normal du tout c'est pas normal silamɛ ka kɛ tan parce que silamɛya ye an ka hɔrɔnya sɔrɔ an bolo manden dugukolo kan yan silamɛya ye an danbe sɔrɔ an bolo yan an fakɔrɔw u sara u ma u ten turu ala ye mais janfa ni namara u tun t'o dɔn fiyewu donc ni silamɛya nana ni tiɲɛ de ye et puis silamɛya nana ni tilennenya de ye silamɛya de b'a wajibiya silamɛ kan i ka tilen i ni adamaden bɛɛ cɛ bon o ka baara ka tila ka kɛ ka mɔgɔw manipuler kabako ye min ye fɛnɛ misiri kɔnɔ alimami jama bi e min nɔfɛ i kelen don ka alimami bere minɛ i bolo k'i jɔlen don kira jɔyɔrɔ de la e yɛrɛ ka na ka i karamɔgɔ ɲɔgɔn wɛrɛ
k'i b'o ka kumakan k'a bɔ a contexte kɔnɔ ka kɔrɔ wɛrɛ di a ka kuma ma min fɔ vraiment nin ye lebuba ye ka ɲɛsin kutuba kɛ alimamiw ma parce que olu de ye dungare ye an ka kan ka minnu filɛ ka se ka an jogo ɲɛ olu de ye dungare ye an ka kan ka minnu filɛ ka se ka Ala dɔn mais n'olu yɛrɛ kɛra manipulation kɛbaga ye misiri kɔnɔ parce que kiti mɔgɔ dɔ fɛ a dun b'a a dakan de bolo e yɛrɛ b'i dakan de an bɛɛ b'an dakan de bolo Ala tilala quoi Ala ye sɛbɛnni kɛ baara banna pewu e ka kan ka kɛ min ye e Awa e de ko ye yan diɲɛ wuli cɛ dabalijugu tɛ se k'o bali danfɛn tɛ se k'o bali o ye Ala ka kɛ de ne ka kan ka kɛ min ye ne bɛ ko ye donc an ka kow to Ala bolo an k'an cɛsiri an ka dɔ kɛ karisa sera nin yɔrɔ in na fo n yɛrɛ ka se yen voilà o bɛ bɛn mɔgɔya la ka keleya mɔgɔ la a kɛra sɛbɛmɔgɔ ye n yɛrɛ bɛ kɛ sɛbɛmɔgɔ ye mais ka kɛ ɲɛngo ye ka kɛ asidi ye ka kɛ manipulation ka kɛ manipulateur ye fo karisa ka bɔ yen ne de ka bila yen franchement silamɛya ti jɛ ni o ye wa adamadenya ɲuman yɛrɛ fana ti sɔn o ma voilà o diyara n ye n b'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in na o tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na babu in kɔnɔna na ma kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigilen b'an bolo n'o ye docteur Bako ye ale fana ka se k'i da don babu in kɔnɔna na ka témoignage kɛ fɛn min b'a yira k'a fɔ ko ma ka kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ani k'e ka kuma yɛrɛ sɔn ji la an bɛ kuma d'a ma walasa fana ka hakilinata fɔ nin yɔrɔ in ye. Alhamdulillah, me ala fo ka ala barka da ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli ala kira ka ana sodunŋɛ ana ka sɔhabaw ani mɔgɔ minnu tugur'u la yarabi ala k'an y'o la fo ka se jɔ d'u ma ne ye Mohamed Ibrahim Kulibali docteur Bako inshallah taala. Ok, e bɛ se ka mun fɔ nin témoignage in kɔnɔna na n'o ye Mamadu So ka ko taabolo ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan ani kɛwale jugu min bɛ ka kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ɲɛsin an ka karamɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen ma. D'accord, alhamdulillah aw an b'i fo kosɛbɛ k'i barika da i ka nin bɔlɔlɔ émission na k'a lajɛbaga bɛɛ fo ka foli fɔlɔ famille Cherif la Seri Cheikh Ousmane Madani Haidara ni Jamiat Ansar Dine l'Islami bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Bon, réseaux sociaux baara Mamadu So anw ye a dɔn k'a to a la a bi a baara la an ye ɲɔgɔn dɔn Seri Cheikh Ousmane Madani Haidara de nɔfɛ Jamiat Ansar Dine l'Islami kɔnɔna la anw y'a dɔn k'a sɔrɔ a b'a ka baara la a kulen n'o ni a yɛrɛ ye voilà bon ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn So ka baara in na o de ye bɛ se ka encouragement de kɛ mɔgɔw la pour que ka se ka a dɛmɛ halisa a ka baara in na i n'a fɔ i ka nin émission in nin ye dɛmɛ dɔ de ye k'a ka miiriya in k'a lase mɔgɔw ma bɛ se ka min fɔ o de ye ka se ka mɔgɔw rappeler halisa ka na a dɛmɛni ma sisan n bɛ se ka o de fɔ. E yɛrɛ bolo a bɛ mun kɛ n'o ye ka mɔgɔw sensibiliser an ka réseau sanfɛlaw la ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma minnu tiɲɛ bɔlen don depuis ni a ye baara min daminɛ e yɛrɛ ye conclusion jumɛn tiré nin kɔnɔna na e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ a la ani e ye mɔgɔ joli dɔn mɔgɔ min sera ka bɔ fili la a taabolo ninnu kɔnɔna na. Bon ne ye min faamu a la o ka bon kosɛbɛ o dɔ ye mɔgɔya yɛrɛ sigicogo n'i ye So yɛrɛ jateminɛ ka So ka baara kɛcogo jateminɛ Mamadu So Cherif la duba duma n'i y'a ka baara kɛcogo jateminɛ i bɛ adamadenya yɛrɛ de fɔlɔ ye a la sani i k'a ka baara nafa wɛrɛw ye o kuma exemple dɔ ye jumɛn awa e ni ne bɛ baro kɛ an bɛ émission kɛ an bɛ jɛ kɛ an bɛ yaala i b'a sɔrɔ ne bɛ ka baara kɛ pour que ka e ka miiriya k'o dɛmɛ k'e ka baara in k'a lataga ɲɛ o wagati kelen in na mɔgɔw de bɛ na kuma ne fɛ Bako i cogo dɔn awa la awa bɛ k'i utiliser awa bɛ k'i kɛ tan awa bɛ k'i kɛ tan awa bɛ k'i kɛ tan bon Mamadu So ye o min caman reçoit sirifin ninnu nɔfɛ o ka ca trop mais a kelen tɛ yen min ye donyɔrɔ sɔrɔ o de ye kabako yɛrɛ ye ne bolo So ka fɛn na i n'a fɔ an karamɔgɔ Badara Ali Usmane Haidara a ye o de fɔ kuma bɛ kɛ bɛɛ fɛ a bɛ fɔ bɛɛ ye ko i ka karisa bi tan i ka karisa bi tan karisa bi tan o bɛ fɔ bɛɛ ye mais laloma de ta bi donyɔrɔ sɔrɔ a hakili la mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'o ye parfait ye k'o dafalen don a bɛ fɔ bɛɛ ye ko karisa bi tan a bi tan a bi tan mais mɔgɔ min ta bɛ se ka don a hakili la ale bɛ jate laloma de ye donc Mamadu So kumaw bɛna kɛ a fɛ trop fɛn o fɛn bɛ se So ma caman de bɛ tɛmɛ ne ka sira fɛ pour que ka se a ma bɔ dɛsɛ kɛra a la o yɔrɔ ninnu na Seri Cheikh Ousmane Madani Haidara bi Mamadu So bolo cogo min na Sharif Ahmad Tijani Haidara Badara Ali Usmane Haidara Iba Haidara Haruna Rashid Haidara Kishki Haidara Abdallah ka fara karamɔgɔ denmuso u bɛɛ kan u bɛ a bolo o minɛn kelen in de kɔnɔ bonya min ni jɔyɔrɔ ti a la dan ti a la
o ye kabakoba dɔ ye hadamaden na. Don o don a bɛ fiyɛ karisa bi tan, don o don kuma bɛ ka k'i fɛ karisa bi tan, don o don i bɛ ka pousser ojojono bɛ ci ma. Ko kelen min na i ti ka sɔn ka a bila, o tigi o ye fidèle ye o ko la, wa o ni dɛmɛ sɛbɛ ka kan. Voilà. Kuma dafa kuma b'i bolo, foli ka laban b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Bon, kuma dafa kuma la, n bɛ segin n bɔra min yɛrɛ la, n bɛ segin ale de nɔfɛ ka n ka kuma culture n'a ye. O kɔfɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ na u bɛ proposition kɛ. Wallahi mɔgɔ dɔw bɛ proposition dɔ kɛ pour que a ka se ka sɔn ka fɛnnin dɔ ɲagami, a proposition dɔ ka girin kojugu. Ka kuma an ka bɔlɔlɔsiraw kan walasa ka karamɔgɔ lagosi cogo min. Bon, bɔlɔlɔsira in kan i b'a sɔrɔ sɔ bɛ bɔ ka défendre min kɛ karamɔgɔ la, n'u k'u bɛ bɔgɔ da tiɲɛ ɲɛma, mɔgɔ sɔ bɛ na ni regret ye ka bɔgɔ ta ka bɔ yen, ani baliye bɛ na a bɛ fɛn ninnu yira mɔgɔw la. Sɔ tɛ yen nɔ k'a fɔ mɔgɔw ma ko a ye kɛ dara fɛ. Sɔ ka baara ti o ye. Sɔ bɛ de mɔdi sɔ k'a yira mɔgɔw la ko nin fɔra karamɔgɔ ka ko la, a réalité ye nin, a tiɲɛ ye nin. Tiɲɛ ɲinina e b'i ta ta min bɛ milieu la o bɛ se k'a ta min fana ta ye parti pris ye, tiɲɛ bɛɛ kɔfɛ i bɛ se ka continuer. Mais o yɛrɛ la mɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ olu de bɛ na ka proposition dɔ kɛ u ye i n'a fɔ a bɛ se ka di e ma ko question piège dɔ kɛ docteur Bako la, voilà, ka fɛn dɔw di pour que a bɛ se ka tiɲɛ sira in a bɛ se ka o falen cogoya min na, o caman de bɛ kɛ jusqu'à ce que mobiliw b'o la fo ka se du jɔlenw ma ani proposition giriman dɔw olu bɛ o la o ka ca kosɛbɛ, mais ka to i ka miiriya kan o de kabako yɛrɛ ye sɔ ka baara la ne bolo ka tɛmɛ hali mɔgɔw kunnafoniyali kan. O diyara n ye, an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walewale la, n b'a dɔn mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ k'a fɔ ko foyi tɛ hɔrɔnya bɔ, nin y'an danbe dɔ de ye, n'o de ye ka se ka baara kɛ tiɲɛ kan, n'o kɛra a ka ca Ala fɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya o bɛ sabati jamana kɔnɔ, wa a ka tigi yɛrɛ ka baara fana bɛ sinsin. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kuma yɛrɛ di Mamadu So yɛrɛ ma a ka se ka kuma in tɔ lase cogo min na. K'an balimakɛ fo, ale min bɔra ka kuma sisan ni o ye docteur Bako ye, Ala ka sara a ka kumakan ɲuman na. O kɔfɛ i ye ɲininkali min kɛ ni o de ye mun de bɛ se ka kɛ walasa désordre min bi bɔlɔlɔ sanfɛla la o bɛ se ka ta ka bɔ yen cogo min. Bon, min bɛ se ka kɛ o la kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ an bɛ segin an ka jamana marabagaw de ma ni o ye an ka autorité. Olu de bɛ se ka an dɛmɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ Ala ko kuma fɔ, mɔgɔ caman bɛ Ala ko terrain sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ Ala mɔgɔ yɛrɛ tɛ, a bɛ yen nɔ laɲini dɔ de nɔfɛ. Wajibikɛla caman bɛ yen bi i n'a fɔ kutubakɛ alimami caman bɛ yen bi a caman ta ti Ala nɔfɛ ko ye, laɲini wɛrɛ de b'u ka kow kɔfɛ. Bon, mun bɛ se ka jamana dɛmɛ ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔ o de ye jamana autorité de b'a jira k'a fɔ ko anw balolen don yan, ko dɔw bɛ yen a ti kɛ an ka jamana kɔnɔ. N'i y'a jateminɛ ni an ka sous-région kɔnɔna lajɛ nin ko min bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi Mali kɔnɔ a ti an ka sous-région tɔ ninnu na, i n'a fɔ Côte d'Ivoire, i n'a fɔ Burkina Faso, i n'a fɔ Sénégal, i n'a fɔ la Guinée jamana fɛnɛ a tɔw bɛɛ lajɛlen nin ko ninnu tɛ yen, nin bɛ Mali dɔrɔn de kɔnɔ. Bon, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ o silamɛ kelenw de bɛ nin jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ. N'i y'a jateminɛ silamɛya taabolo fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ni o bɛ se k'a fɔ ko wahabiyaya walima sunnamɔgɔya walima tijaniya kadiriya ansardin ani fɛnkɛ siyaw nin bɛ nin jamana nin bɛɛ kɔnɔ. Mais pourquoi a ti ka kɛ yen? Donc u ye silamɛya minɛ sɛbɛ la o dɔrɔn tɛ, et puis en même temps u ka autorité bɛ jɔra k'a fɔ ko nin ti kɛ anw fɛ yan, n'i y'a kɛ u b'a yir'i k'u balolen don yan. Bon, il faut que Mali yɛrɛ état de fɛnɛ ka jɔ minɛ k'a yira k'a fɔ ko an balolen don yan nɔ. Donc o bɛ se ka dan sigi ko ninnu caman na. Sinon mɔgɔ maramango dugukolo kan ka tɛmɛ tubabu kulo bilen yɛrɛ kan. Mais olu ka jamanaw kɔnɔ ko dɔw bɛ yen u ti jɛn n'a ye dɛ parce que siran bɛ kɛ jamana ka sariya de ɲɛ, ko n'i y'a kɛ sariya b'i jɔ ni jɔyɔrɔ la. Franchement an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ka kuma in surunya o de ye an ka autorité bɛ ka baaraba kɛ bi u ka continuer o kelen fɛ k'a yira k'a fɔ ko an balolen don yan, ko dɔw bɛ yen a ti kɛ an ka jamana kɔnɔ. Et puis au conseil islamique du Mali yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka
wuli ka jɔba kɛ sisan ni Sherif Usman Madani Haidara ka cɛsiri ye Mali silamɛ bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ɲɔgɔn lagosi min bɛ réseau sanfɛ a ka ban a bɛ ka silamɛya fanga dɔgɔya et puis a bɛ ka juguw ɲɛ don silamɛya diinɛ la bon ni u bɛnna ka kɛ kelen ye sisan a ka ca Ala fɛ nin ko ninnu bɛ nɔgɔya maalankolon kelen-kelennin minnu b'an cɛla n'olu ye balo ɲinina ye olu kɔni tɛna dabila mais ni y'a ɲɛsin anw kɔni ma u bɛna ne jɔlen sɔrɔ o ɲɛ ni Ala sɔnna. Ok, i bɔra ka mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ an ka procureur kumana wagati dɔ la u ye sigi ka fɔ kɛ n'o de ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ko caman kɛ ka tila ka taa yafadelinw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni dingɛn ko tɛ se ka lajɛ tuma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya fana n'a baara de don barisa bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o ye cybercriminalité kuma dɔ bɛ yen nɔ kuma bɛ kuma na n'i donna mɔgɔ wɛrɛ gasi la k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'i ni yɛrɛ kuma dɔn n'i y'a kɛ i bɛ minɛ i nɔ bɛ minɛ an y'a ye k'a fɔ anw kunnafonidina minnu fana bɛ yen nɔ fɛn foyi man d'an ye n'o de ye ka fɛn bɛɛ sɔgɔbɛ curiosité b'an bɛɛ la nka an bɛ minnu wele plateau fana kan f'olu fana k'a dɔn u kan ka kuma cogo min na i n'a fɔ an ka karamɔgɔba dɔ donna a fili kɔnɔna na kosɛbɛ ka sababu kɛ kuma bɛ mɔgɔ minɛ ni mɔgɔ bɛ kuma na a bɛ se ka k'i bɛ kuma dɔ fɔ e yɛrɛ tɛ don e yɛrɛ t'a dɔn fɛn min don mais an ka réseau plateau minnu bɛ bɔlɔlɔ siraw kan olu filɛ nin a caman bɛ u bɛ direct de kɛ a caman bɛ baiser de ɲini walima u ka abonné ni jeunes baden sɔrɔ olu mako t'a dɔ wɛrɛ la nka olu fana kan k'u janto kosɛbɛ ɲininkali min bɛ tɛngu la walasa u kana don fili kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila mako t'a la nka e min bɛ ka ɲininka e de ye bɛɛ lajɛlen ka image e de bɛ se ka bɛɛ lajɛlen bɔ fili kɔnɔna na kumakan dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ a bɛ se ka na ni fitinɛ wɛrɛ ye hali san ɲɔgɔn kɛmɛ fɛn fɛn mana bila an ka bɔlɔlɔ siraw kan i mana na hali ni tɛ yen nɔ don min na i denw mana na u bɛ tila k'o image kelen min yir'i la e yɛrɛ bolo est-ce que solution dɔ bɛ se ka sɔrɔ o la walasa karamɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ fana na k'a dɔn k'a fɔ u ka kumafɔta dɔw bɛ yen nɔ u ka plateau yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u kan k'a dɔn kuma dɔ bɛ kuma na u kana se k'a fɔ cogo min na. Solution b'a la solution ɲɛnama bi a la ni plateau tigiw sɔnna ka an lamɛn et puis ni karamɔgɔw yɛrɛ fana sɔnna k'an ka hakilina fitinin ta ka baara kɛ ni a ye i b'a dɔn ni solution ye min ye kosɛbɛ plateau tigiw i bɛ misali ta télé Sherifiya kan an filɛ nin ye yan de sisan ni diinɛ alimami dɔ nana aw ka plateau kan yan sisan walima diinɛ karamɔgɔ dɔ nana aw ka nin plateau in kan sisan k'a bɛ na kuma diinɛ kan a ka ca la jɔn b'a reçoit i b'a sɔrɔ Usman Kan walima Jalo walima Jawara o n'a ɲɔgɔnnaw olu de b'u reçoit parce que o y'olu ka domaine de ye bon plateau tigiw fana kan ka min kɛ sisan komi sunkalo de fɛ généralement nin ko ninnu bɛ kɛ kosɛbɛ donc o n'o wagati sera u ka madarasa kalandenw ta walima u ka diinɛ dɔnbaga mɔgɔ dɔw ta ka n'u ka plateau kan olu de bɛ kɛ question posé baga ye karamɔgɔ kun walima alimami kun parce que o ye ale bolo bi fɛn min na a b'o fɛn yɛrɛ dɔn voilà mais e mɔgɔ min ka baara bɛnnen don e bɛ artistes de reçoit i ka plateau kan e mɔgɔ min ka baara bɛnnen don e bɛ ko wɛrɛw de kɛ i ka plateau kan bon ni diinɛ kuma nana e de bɛ tila k'o question kelen poser tugun diinɛ karamɔgɔ kun bon an ti bɛlɛngɛya kɛnɛ kan quoi n bɛ hakɛto ɲini terme na mais an bɛ sɛbɛ kɛnɛ de kan diinɛ ko ala ko o ni ko foyi ti kelen ye o ye sɛbɛ yɛrɛ de o ni kulonkɛ man kan ka dalajɛ quoi bon o de la u bɛna question dɔw poser an ka karamɔgɔ ninnu kun i bɛ taa sɔrɔ an ka karamɔgɔ ninnu caman bɛ yen nɔ diinɛ karamɔgɔw la u tɛ foyi dɔn culture générale la olu kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn kuranɛ ko tan ala ko tan kira ko tan o de y'u ka domaine u b'o de dɔn mais an filɛ diɲɛ kura min kɔnɔ ani diɲɛ bɛ ka boli cogo min na karamɔgɔ min b'o dɔn kosɛbɛ o karamɔgɔ ka dɔgɔn u la kosɛbɛ bon u ka fili ninnu caman bɛ sɔrɔ o sira ninnu de fɛ bon minnu b'u ɲininka i bɛ taa sɔrɔ olu ye gɔn kɛ ka gɔn farima kɛ foyi ti gɔnko la u tɛ min dɔn donc u bɛna ka kuma lankolon don u da kɔnɔ k'a glisser k'a d'u ma dɔrɔn bon u fana b'u k'a ba kan u bɛ to bon o de b'an ka karamɔgɔw sɔrɔ kosɛbɛ bon sisan solution bɛ yen dɔrɔn plateau tigi bɛɛ ni nin wagati min sera ni o ye sunkalo ye a ye fɛɛrɛ kɛ a ka diinɛ dɔnbaga dɔ usazi dɔ walima alimami dɔ a ka n'o de sigi a ka plateau kan ale de bɛ question di diinɛ karamɔgɔ ninnu ma mais o wagati kɔnɔ aw yɛrɛ ka taga vacances la voilà n'o wagati banna a ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ka artiste wele a ka plateau kan a b'o de dɔn ninnu fana bɛ diinɛ ko de dɔn o la ko ninnu bɛ ɲɛnabɔ an bolo fo an b'an ka laɲini sɔrɔ parce que an ka kan k'an ka jamana drapeau an ka kan k'o makaran k'an ka jamana tɔgɔ diya diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ
voilà. Ok, o diyara i ma dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in na an ka jamukan sera a kuncɛyɔrɔ ma kuma dafa kuma min bɛ e yɛrɛ bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ i ma yɛrɛ ko dalilu contre dalilu walasa caman ka se ka bɔ fili kɔnɔna na cogo min na. Ok, n'an b'i fo kuma laban min bɛ an bolo ka f'i ɲɛna komi an ye kuma daminɛ yɔrɔ min ani an dɔgɔkɛ Dr Bako ale nana ka na témoignage min kɛ sisan effectivement an bɛ seereya kan caman sɔrɔ an ka WhatsApp siraw kan ani sira caman kan ka fɔ franchement y'an dɛmɛ o yɛrɛ de bɛ ka courage di an ma an bɛ ka continuer baara in fɛ anw tun ye an déconnecté pewu ka bɔ réseau sanfɛ. Parce que an bɛ ka an karamɔgɔ nɛni kan mɛn an bɛ ka denw nɛni kan mɛn a bɛ k'an tɔɔrɔ an bɛ ka nkalon bɛ ka da o la mais e ka kumaw nɔfɛ an y'a ye an bɔra ko caman tiɲɛ kalama et puis a y'an dɛmɛ fɛnɛ ka se ka kanu kurakuraya ka ɲɛsin sirifilakaw ma bon n'i b'o témoignage sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ i ka baara la et puis a b'a to fɛnɛ i bɛ dɔ fara i ka jija kan fo ka taa se Bankɔni Jankinɛbugu jeunesse n b'u fo olu yɛrɛ ye prix dɔ di yan o san na 2023 Sherif Ahmed Tidiane u taara di o de ma Bankɔni dugutigiw ani a alimamiw ani a mɔgɔbaw ka fara jeunesse kan u ka président ni o ye Saliya Mariko n b'a fo ani Yafaw u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka o bonya kɛ an ye ni o ye ci wɛrɛ ye k'o di an ma nin bɛɛ bɛ dɔ fara an ka cɛsiri ani jija kan parce que n'i bɛ ka baara kɛ c'est vrai que an bɛ ka baara kɛ Ala de kama mais ni mɔgɔw ye a yirila ko i ka baara ka ɲi a bɛ dɔ fara Ala kama baarakɛla ka cɛsiri kan donc n b'o foli segin o mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ma ani an dɛmɛbaga fɛn fɛn n'u bɛ an dɛmɛ ka sɔrɔ an ma a ɲini mɔgɔ fɛ mais ni mɔgɔw y'a kɛ fɛnɛ an b'u fo k'u barikada et puis k'a fɔ Ala ka an bɛɛ dɛmɛ Ala ka karamɔgɔ si ni kɛnɛya di an n'a ma a n'a ka denbaya ani silamɛ ɲuman bɛɛ k'an profiter ka samɛ foli kɛ i ka émission lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani i yɛrɛ. Merci. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali la an b'a dɔn an ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ la i ni ce ni baraji nin kun ye Mamadu So ye an bolokɔrɔ n'an y'a wele an ka babu min na o de ye bi bi na an ka bɔlɔsiraw kan ka ɲɛsin an ka karamɔgɔw ma lagosi min ka dɔw kan ka dɔn k'a fɔ an danbe tɛ n'o ye an ma fɛn faamu ni walima règlement de compte de don walima manipulation de don tiɲɛ jumɛn b'a kɔfɛ ni an balimakɛ nana ka walawala caman ka ye an ye faamuyali caman sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fana ni an balimakɛ Dr Bako ale fana nana ka na témoignage kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Mamadu So ta fanfɛla la a ka baara kelenw na an ka bɔlɔsiraw kan an ye faamuyali fana caman sɔrɔ la an bɛ weleweleda kɛ bɛɛ lajɛlen fana ma bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔ fitinin minnu bɛ dugu ma u ka hakɛ to kuma na u ka gɛrɛ karamɔgɔbaw la k'a dɔn k'a fɔ ko tulo bɛ taa kalanso tuma bɛɛ baara minnu baara gɛlɛman belebele de don k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ ma i bɛ kuma bɔlɔsiraw kan a bɛ se ka kɛ i bɛ na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ barisa kumakanw dɔ bɛ yen nɔ a bɛ na ni tiɲɛni ye waasa ɲɔgɔn kɛmɛ i bɛ n'a ye maa minnu bɛ dugu ma n'olu nana olu bɛ baara kɛ n'o sira de ye bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ diinɛ fosi tɛ kɛlɛ la bi bi in na n'a bɔra hali silamɛw la olu mun ka silamɛya yɛrɛ kan ka jija kosɛbɛ ka se ka na ni bɛn ni kelenɲɔgɔnya ye ka autoritéw fana wele ka se ka ni imanu fara ɲɔgɔn kan u ka to ka masala walasa caman bɛ bɔ fili kɔnɔna na an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen sanfɛ ka se ka anw ɲini k'an bɛɛ lajɛlen bila sira ɲuman kan aw kan bɛn waati wɛrɛ